Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abonné bella jeli awni clé ala ka clé hera dama awni chani baraji. Voilà, mbawfu ka wali mando ni wakati na. Maître Badra Ali Badini di sabari kan alaikum kan ne no ye abalmanche inshallah bi so man nanye wakati ndon so ngoma na kana kibariya do dawma kana ala to ko bakelen di awma inshallah kalo yimbo yan sponsor no hamu kana sara do mi ni be na follow fe shukelen dro iba bara shukelen dro dugu geni yani kile ka be inshallah ni ko were tira ko ni ala bi jabi inshallah ka ala wele shukono yani kile be abi jabi o ala to ko kelen de fleni mbora mana dawma ala kama akira kama yana mbe do ala to ko ni fol na kibari afla be muno fawe afolo folo e juma e ko me medel ka fa ko mana ay sabali ay abonné na ya soro kanga ni waliyan kadawai ay abonné na wode banu farufuni na abonné na kana nyina be notification digi dawe notification like ala to na ya bla abe shawma abu soro ayere ko abe shoko tuguni ka partager walsa ambalmo ka to ka soro aya partager kana malumo de men bo fotay ni kono ni malodi tasan bla abla idu boy ana nga video chen abla ibam so na wela bana do boka dima abi ya fama dindolo be financer donc abi abonné aba partager aya partager wasa ambalma minunti ni ko en kalama fana ka se ka soro ku yere na fana e o temenen ko fe mude be ka fara ka no kibari aflana o e anga groupe ni groupe fla ban fe whatsapp be telegram be ko model ka fay ci ko mina ni mo minu hakili boy na ka tima olu le be ka e ko ni bina war sara ka do groupe ra ko me na ya jati mina wakile fana ti wari yo wakile ne be sara darsi kemene mo gano e fresongo de mu kama shuyuku minu banga groupe sanfɛ ani professeur minu banga groupe sanfɛ n'olu bɛ ka aw ladɔnniya ni ala tɔgɔ ye n'olu lo bɛ ka mɔgɔw bɛ unité de don hali ne ma fɛn ɲini aw fɛ kɔni aw yɛrɛ ka kan ka dɔn k'a ka kan ka fɛn di ne yɛrɛ ka baarakɛɲɔgɔnw ma ne bɛna a mana ala tɔgɔ tila aw cɛ ne bɛna tila ka to ka wari bɔ ka maaw sara aw yɛrɛ ye o fana ka gɛlɛ dɛ an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ka ɲi n'o tɛ e bɛ joli don joli connection de b'a ta ka video joli télécharger tile kɔnɔ mais n'i bɛ groupe kɔnɔ don a ma se an ka video télécharger ma dɔrɔn i b'i yen a bɛ jigin i kan de dɔrɔn a bɛ bila ka a kuma kɛ vocal la ka d'i ma i dan ye dɔrɔn a b'i ka portable kɔnɔ n'a ka di i bɛ papier ta i b'a yɛlɛma a fɔ ko ɲuman n'i ma yɔrɔ min faamuya i bɛ ɲininkali kɛ mais yan don tuma caman bɛ yen a bɛ na ka na ɲininkali kɛ a bɛ commentaire minnu kɛ ne yɛrɛ tante ne fɛ k'a filɛ yɛrɛ jango k'aw jaabi donc mɔgɔ n'i cɛguyara kojugu i bɛ bɔnɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ye aw kana to YouTube dɔrɔn sanfɛ yan k'aw bɛ se ka nafaba dɔ sɔrɔ a y'i banba a bɛ na n ka groupe minnu dayɛlɛ groupe fila lo whatsapp kan groupe kelen bɛ yen telegram kan groupe kelen bɛ yen n'aw yɛlɛla yen dɔrɔn o y'a bɛɛ bannen ye fɛn o fɛn bɛ di yan n'aw t'o faamuya bɛrɛ sɔrɔ n'aw bɛ groupe sanfɛ a b'a faamuya sɔrɔ ayiwa fɛn wɛrɛw bɛ di groupe sanfɛ kalan wɛrɛw bɛ kɛra ne ka groupe sanfɛ n'o ye turabu ye ani ɲɔgɔnna ko caman bɛ yen karamɔgɔya bolo kan ni aw t'o sɔrɔ yan fiyewu donc a ye bama a bɛ taa groupe sanfɛ a bɛ ka ko caman faamuya o yɔrɔ la inshallah ala tɔgɔ nin bɛ baara cogo jumɛn aw bɛna bɛɛ sɛbɛ 92 parce que n ka fɛngɛ nin fara dɔɔni quoi kuma caman tɛ ɲa a b'a bɛɛ sɛbɛ 92 k'a daminɛ hamu na fo kana bila kolojan laban na 92 n'a tilara a b'a nasi ta ka tim fara kan ka ba nɔnɔ ɲini ka fara kan ba nɔnɔ ba muso nɔnɔ a b'o de ɲini k'a fara kan a bɛ to k'a mu et puis a bɛ to k'a wuridi n'a b'a fɛ ka baara lo min sufɛ a bɛ kolonkisɛden 92 saraka ka sɔrɔ ka baara kɛ o su dugu gɛnni yanni tile ka bin a dugawu bɛ jaabi bi tarifatu ayinu a ye ni caya ni baraji ala ka tile yɛrɛ d'a ma aw salamu alaikum